Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. An lamɛnbaaw ani yantuma aw minnu tulo b'an jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Nin ye aw ka dɔnkibaru waati selen a y'aw bisimila kɛnɛkana na bi kunnafoni na bakurubaw la an bɛna kuma baɲumankɛtɔ Amsɔd maaw u ye maa dɔw kɔni kɛ dugukolotigi ye Gawukaw fɛ yen nɔ se tɛ minnu kɔni ye an na kumaw kan bi dɔnkibaru kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen UNICEF maaw olu ka lasigiden min bɛ faso Maliba kɔnɔ a ka baaraw sera kuncɛyɔrɔ la an ka jamana kɔnɔ o senfɛ ani an ka jamana premier ministre ye ɲɔgɔn ye an na kumaw fana kan bi dɔnkibaru kɔnɔna na ninnu de ye bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛw b'an bolo k'a fara minnu kan sɔɔni an bɛna walawalaliw kɛ a y'aw bisimila dɔnkibaru kɛnɛkana na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Tibarikala a y'aw bisimila kokura dɔnkibaru kɛnɛkana na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na maa dɔw kɛra dugukolotigi ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔw la ka sababuya kɛ gɛlɛyaw ye ni kana u kun kalifa Gawukaw fɛ yen nɔ ala ni baɲumankɛtɔn Amsɔd maaw sababuya la u ye wulikajɔ sabati san kelen kɔfɛ u ye u ka dusɛbɛnw kɔni di u ma min b'a to donna nataw la u bɛ sigiyɔrɔw kɔni sɔrɔ u yɛrɛ ye ni k'u bɔ farati ale kɔni hukumu kɔnɔna na ni wulikajɔ belebeleba ye nin ye Amsɔd ale ka baarasen dɔ ye min kɔni dabɔlen don maa minnu ni u bɛ bɔ u sigiyɔrɔw la an ka jamana kɔnɔ ka taa se jamana kɔ kan ni kana u kun kalifa waasa o tigilamaaw n'u jatigiw olu bɛ se ka lakanaw sɔrɔ cogoya min na ni ka se ka ɲɛtaw kɔni sɔrɔ u ka nin baara in u ni diɲɛ tɔnba Nations Unies olu ka bolodiɲɔgɔnma kɔni kɔnɔna na sanga nin waati u bɛ wulikajɔw kɛ ni ka dɛmɛ ta ka maaw sɛgɛrɛ maa minnu ni o bɔra u sigiyɔrɔw la. An ka jamana premier ministre ani maa minnu bɛ ni ale kɔni bɛ faso Maliba kɔni kɔnɔ UNICEF ale kɔni tɔgɔ la ni o ye Pierre Ngom ye ale ka baaraw sera a kuncɛyɔrɔ la hukumu kɔnɔna na jani a ka taa ani an ka jamana premier ministre ye ɲɔgɔn ye min kɔni senfɛ premier ministre a y'a fɔ ka waliɲuman dɔn a ka wulikajɔ la waasa denmisɛnninnakaw faso Maliba kɔnɔ olu bɛ se ka lafiyaw sɔrɔ cogoya min na u ka kumaɲɔgɔnya kɔni senfɛ u kumana donna nata baara bolodalenw kan ni o ye fɛn min ye u ka programme min bɛ ni o bɛ wele ko Ami des enfants o bɛ se ka lawaleya donna nataw la cogoya min na o baara cogo o kumana o kɔni kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la o baara min ni o bɛ ala ka kɛ an ka jamana minisiriso min ɲɛsin bɛ mara cɛbɔli mɔ ani UNICEF kɔni fɛ. Kofi Dominique Kwaku ni ale ye FAO ale kɔni ka lasigiden faso Maliba kɔni kɔnɔna na a wulila ni ka taa taamana Gawukaw kɔni fɛ yen nɔ min kɔni senfɛ ani Gawo marabaaw ye ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la gouverneur ka taa se mɛrilakaw kɔni mɔ min kɔni senfɛ u kumana faso Maliba ani FAO olu ka bolodiɲɔgɔnma kɔni hukumu kɔnɔna na waasa baloko ale bɛ se ka sabati faso Maliba kɔnɔ cogoya min na ni y'a ta k'a lajɛ u ka kɔrɔfɔw la FAO y'a jira k'a fɔ ko faso Maliba ka gouvernement olu kɛn bɛ ka wulikajɔ min kɔni sabati ni ka baara minnu kɔni bolo da dun ka fa sabatili la ko olu kɔni bɛ a kɔkɔrɔma don. An bɛ taa Menaka ale kɔni kibaruyaw la projet MAPLU ni ale kɔni b'a la ka lawaleya Save the Children maaw kɔni fɛ u n'u dɛmɛbaa jɛkulu ni o ye baɲumankɛtɔn Gardel maaw kɔni ye u ye wulikajɔ kɔni sabati ni ka taa minɛn kɔni di Menaka ale dɔgɔtɔrɔso kɔni caman ma Menaka ale dɔgɔtɔrɔsoba ka taa se Esakan Tulupe ani Inagar fo ka taa se Tambagude ma u ka nin minɛndiw kɔni baaraw kɛra Menaka marabaaw ɲɛnɛ fo ka taa se jamanadenw ka lafasa jɛkulu kɔni mɔ fɛn min ye a kun ye min ye ka se ka balokojuguya ka se ka o kɔni kɛlɛ denmisɛnninnakaw kɔni fanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu kɔni si ma san 5 bɔɲɔgɔnko kɔni bɔ ani fo ka taa se musolakaw ani npogotigini minnu ni olu kɔni garijɛgɛlen don walima minnu b'a la ka sin kɔni di denmisɛnninw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ minnu ni basigibaliya kɔni ɲɔɲɛnen don fɛn min ye nin wulikajɔ belebeleba in a kɔni musaka bɔra Global Affaires Canada maaw kunna. Alamisadon janvier kalo tile 15 san 2026 baɲumankɛtɔn Think Peace maaw olu kɔni ye sigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ min kɔni senfɛ u kɔni ye hakili jagabɔ kɔni kɛ walasa an ka jamana kasow kɔni kɔnɔna na maa minnu ni olu kɔni bɛ taa diinɛ jugu ani diinɛ katigɛlɛya ka se ka taa olu kɔni kalan o kasow kɔni kɔnɔ o bɛ se ka dabila cogoya min na u ye o hakili jagabɔw kɔni kɛ u ka tɔndenw ni ɲɔgɔn cɛ waasa donna nataw la u bɛ se ka wulikajɔw kɔni kɛ an ka kasow kɔni kɔnɔna
na ka se ka fɛɛrɛw kɔni sigi sen kan maaw kan'u to kaso kɔnɔ ni ka fɛn min ye diina kati gɛlɛyaw ka se ka o kɔni kala o ka nin sigi kɔni senfɛ u ye sankura u y'o foli kɔni kɛ ɲɔana ni ka jira k'a fɔ min ye Think Peace maaw olu kɔni na dɔ fara u ka wulikajɔw kan bɛn ni kelenya ani kotoɲɔgɔnta la ka se ka o kɔni jidi faso Maliba kɔnɔna na. An ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana an bɛ taa o kibaruyaw la an b'o daminɛ Gaza la fɛn min ye kɔni y'a ta k'a lajɛ ko denmisɛnnin min ni a tɛ tɛmɛ kalo 3 bɔɲɔgɔnko kɔni kan ko kɔni fatura ka sababuya kɛ nɛnɛ cɛjugu ye ka da mun kan min ye ko birifini ani finiw ani yɔrɔ kalamaw ko o kɔni t'a la ka sɔrɔ Gaza kɔnɔ nin waati in na fo ka taa se furaw kɔni mɔ o de la maa minnu kɔni bɔlen don u sigiyɔrɔw la ka sababuya kɛ kɛlɛw kɔni ye fɛn min ye o maaw ko tɔɔrɔ ni degun kɔni bɛ ninnu kan nin waati in na ka da mun kan fɛn min ye minɛntanya ko o de kɔni bɛ u la. An bɛ taa Nigeria jamana ale kibaruyaw la ko an bɛ waati min na ko sisan ko Nigeria ale kɔni tilebenya fan fɛ fɛn min ye ko kɔngɔjugu ani minɔgɔjugu ko o kɔni dan bɛ maaw kan ka da mun kan fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ ko maa miliyɔn caman de kɔni bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnninnakaw minnu kɔni ni dumuni ntanya ni o kɔni kun dalen don u kan fɛn min ye ko ni fɛɛrɛ kɔni ma kɛ don n'a nataw la ko a bɛ gɛlɛya nin yɔrɔ kofɔlen in na. An bɛ taa Sudan ale kɔni jamana kɔnɔna na diɲɛ tɔnba ONU maaw olu kɔni ye tabale gosi ka ɲɛsin diɲɛmaa ma fɛn min ye ka jira k'a fɔ ko maa caman de bɛ yen ni o ye maa miliyɔn caman ye minnu mago bɛ buna adamadenya dɛmɛ kɔni na teliya la ko ni fɛɛrɛw kɔni ma kɛ an bɛ waati min na ko sisan maa caman de b'a la ka bɔ u sigiyɔrɔw la ka sababuya kɛ min ye kɛlɛ ale kɔni gɛlɛya ye ko fɛɛrɛ ka kɛ joona joona diɲɛmaaw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka dɛmɛ don Sudan jamana maaw ma. Ni de bɛ dansigi bi don kibaru la min lasera aw ma balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salimu Jara ye a y'aw sɔgɔlen to Alfayda FM na ni Alahu Taala sɔnna ma a tɛna fɔ a jigi kɔ a k'an bɛn waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na.